Ko dɔw kɛ ko Imamuna Nawawi ko a ko kuranna jigi bɛ bɛn, ko olu bɛ kuranna jigi de kɛ kɔɲɔ yɔrɔw ni fɛnw na. Bon, Imamuna Nawawi a ye ko caman fɔ Iriyadi kɔnɔ, a ye ko caman fɔ Sarahu Nawawi kɔnɔ. Imamuna Nawawi hakilina caman bɛ Imamuna Nawawi bolo sunna kan. A tigi m'o kɛ dɛ, a tigi m'o kɛ dɛ. K'a yira fana ni Imamuna Nawawi ko tɛ, Imamuna Nawawi ka dɔgɔyali tɛ. Ciden don wa? Imamuna Nawawi ye ciden de ya? Dɔnnikɛbaga de don. Imamuna Nawawi ninnu ye nin de bila an kɔrɔ. Imamuna Nawawi yɛrɛ dɔnnikɛbaga de don. N'a ye min fɔ, a bɛ se ka sawaba sɔrɔ, a bɛ se ka ka n'a ye kuma minnu fɔ, ni sawaba bɛnna yɔrɔ min, a ka kuma bɛ minɛ, baara kɛ bɛɛ kɛ n'a ye. Ni Imamuna Nawawi ye kuma fɔ, a ye sawaba bɛ jɛ yɔrɔ min, a ta bɛ bila, ciden ta de bɛ ta. Imamuna Maliku, kullu yukhaju min qawli wa yuraddu alayhi illa sahiba hajal qabr. Imamuna Maliki ko hadamaden hadamaden bɛɛ, an b'i ka kumaw dɔ minɛ, an b'a dɔ sagi ma, fo nin kaburutigi. A kan bɛ ciden ma sallallahu alaihi wa sallam. Donc hali ni Imamuna Nawawi ye nin fɔ, ciden ka hadisa de bɛ yen, man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ, ale ka yamaruya tɛ baara min kan, i ka baara bɛ sagi ma. An ba Karijatu fatura ciden ye, jɔn y'a mɛn ko ciden ye kuranna jigi kɛ an ba Karijatu ye, k'a sɔrɔ a tun b'a bonya, tun b'a teriw bonya? Hari a sabatira an baasi ko ten ko ni ciden ye hari sogo de faga, n'a ye ba de faga, a ye saga faga, fo a bɛ dɔ ci ka taa Karijatu terikɛw ma. Tant que o kɛra, o ma fɔ wa? Mais jɔn y'a mɛn ko ciden ye kuranna jigin an ba Karijatu ye? Ciden denmusow ni Fatumata a bɛɛ sara ciden ye, a denkɛw sara ɲɛ, jɔn y'a mɛn ko a ye kuranna jigi k'u ye? Ciden binankɛ Hamuja fatura Uhudi don ciden ye, jɔn y'a mɛn ko ciden ye kuranna jigi a ye, ou bien ko mɔgɔ ka kuranna jigi a ye? Ciden yɛrɛ fatulen kɔfɛ, sahaba jumɛn ye kuranna jigi ciden ye? Abubakar fatura, kuranna jigira ye wa? Umaru fatura, kuranna jigira ye wa? Usumana fatura, jɔn ye kuranna jigi a ye? Ali fatura, jɔn ye kuranna jigi a ye? O yera yɔrɔ min, ka t'o yira an na kɛ ko Imamuna Nawawi hara ka sabati. Imamuna Nawawi fɔ, ne t'a sabati ko Imamuna Nawawi ye nin fɔ yɛrɛ. Hara ka sabati a k'a fɔ Imamuna Nawawi tɛ huja ye. Huja bɛ ciden ka kuma de la. Al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahabatu hum ulu irfani. Dɔnni ye de, Ala ko tɛ, ciden ko tɛ, sahabaw ko tɛ, a banna. Dɔnni ye ninnu de, ninnu de dɔnni kɛbaga. Sinon a tɔ a ka kuma don, ni ciden yɛrɛ bɔra la, hadamaden tɔ bɛɛ, dɔ bɛ minɛ ka kuma la, o dɛ bɛ sagi ma. Bon, hali n'a y'a sɔrɔ Imamuna Nawawi ye nin fɔ, a sahalen tɛ, delila t'a la, bidiya don. Ah.